Mameri kun fɔ ɲɔgɔn ye tɛ lɔnni na la a deburala fama a lɔnni na la ma Mamari jalo jalo o lɔnni na la ma deburala sɔrɔ a lɔnni na la ma i ma lɔnni na ye ya bilo pati i ma lɔnni na ye nɛgɛla min tigi mɔgɔ dɔw ka lɔnni na la ma dɛ tiɲɛna tigi mɔgɔ fila lɔnni na la ma kolola kiri tigi wo lɔnni na la kɔrɔtɛla kiri tigi a lɔnni na la ma a ko dɔgɔ tigi ko lɔnni na la ma dewula mɔgɔ ta kɔmɔ a lɔnni na la ma numulu jatigi tɛ i ɲɛ bɛ lɔnni na la ibi kori lɔnni na la ma dewula fama a lɔnni na la ma sinu ka yɛlɛ fama a lɔnni na wuli samusa tigi kunbalen wo lɔnni na la a lɔnni ni yɛrɛ ma ale ye mɔgɔ ye fa lɔnni na yɛrɛ ma jamana mɔgɔ jigi a lɔnni na mamini kun fɔ ɲɔgɔn a lɔnni na yɛrɛ ma yanni bari baro kɛ a lɔnni na wuli kɔnɔni baro kɛ o lɔnni na wuli a lɔnni kɔnɔ ko fɔ ɲɔgɔn i ma lɔnni na ye a denwolola kuma ne ko to lɔnni juru ye badu mamini ne ko to lɔnni juru ko adama bɛ ka yala na ko lɔnni ko adama i bɛ ka jigi la lɔnni na a denwolola fama a lɔnni na ma a lɔnni na dogo sununkun de bɛna ɲɔgɔn fɛ a lɔnni na filɛ lɔnni ka lɔnni na i ɲɛ tɛ lɔnni na la ma a lɔnni na wa i kelen de sinɔ sɛbɛn ma ye ni ala tɛ ko ɲɛbɔla dila dugu bɛɛ ma ala t'a dila jamana bɛɛ ma n'a y'a di dugu ma n'a y'i jɛla la ka janfa don a ma san 60 bɛ kɛ ko ɲɛbɔla tɛ wolo ye i kelen de sinɔ ko ɲɛbɔla i kelen na mɔgɔ jɔɲɔ i jɔ ma ye wa i kelen de sira tɛ mɔgɔ ma ye e sa bere woro la hɔn woro la kɔntɔrɔn ka min kɛ k'a sɔrɔ o de na kɔntɔrɔn nin t'a t'o kɔntɔrɔn nin Deburala fama a mana ta kan mameri kun fɔ ɲɔgɔn ye a mana ta kan o deburala adama a mana ta kan a sinu ka ya adama mana ta tɛ fɔlɔ cɛbakɔrɔ mana bɛ sa ko cɛman bɛ juru ni ye juru ka kan ka fi yɛrɛ ma n ka tigi kelen fa n ka wara kelen faga ka tigi kelen dɔ faga ka danbɛ fila iye tutele bolo ka yɛrɛ dɔn deburala fama la kɛ jɔn na deburala ma ne ko janɲu ɲɛ kelen janɲu ka kan ka fi yɛrɛ ma maa deburala don so b'a ɲini dɔrɔn bɛ janɲu ɲɛ bi janɲu ka kan ka fi adama i dɔn t'a la fɔlɔ deburala adama tɔgɔtigi ko mɔgɔ tigɛlen deburala tɛ ŋo ni tɔgɔ ma ne janɲu ɲɛ kelen bɛ f'i ye a janjo fa ye kɛ parce que la fɔlɔ bɛnbakɛ cɛ naani o ko ko ninnu bɛ kun bala dan ka kaso o kaso den ka gɛrɛ kelen bɛ fili ka jeli b'a ma ko kɛmɛ o na janjo nin dɔn i bɛnbakɛ dɔn fɔ cɛmina ma bɔ mana ta tɛ fila bɛ Dawula i fɛ ka ɲini. iye tutele kari do ta do mana ta kan a ko n'a y'a mana ta kan adama ko A debra ma ne ko to janyo nya fi no. Jabakɔrɔ mina sina kɔrɔtɛ ɲɛ n tɛ juru min f'i ye. Mɔgɔ min b'o kɔrɔtɛ fɛnɛ na ne ma se kɔrɔtɛ o la kelen adama. A ne la janyo n tɛ f'i ye adama. Mɔgɔ min don siri ko fɛnɛ na ma se siri ko la kelen adama. Ɲan tɛ ne la janyo n tɛ f'i ye debra la adama. O jabakɔrɔ min jabari ma se jabari o la kelen adama. Ɲan tɛ ne la janyo n tɛ f'i ye adama. U ye sɛfagala ye, u tɛ sumaya kɔntɛnɔ. U ye sɛfagala ye, u tɛ donsoya kɔntɛnɔ. O serila kelen tɛ donso min fɛ, donso y'a fɔ ko ni cɛ min ba a kaburu kɔnɔntɔn kunna tubali la a taa n'a ka cɛya kan fa janjo kɔnɔ. Janjo kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ fɛn kɛra ɲɛbɔ. Ye wasi munu fɛnɛ fɛn kɔrɔ jɔ kɛ jɔn jɔ a bamala kɔnɔ ni debra la bama. Wali fa kɛ wali ma kɔnɔ ma jama ye. Kɔrɔ wali janjo ma diyara ma. Ye dulu ka ya debra la ma. Ah ba bi tunu jama ngano. Ma debra la bama fɛn ma. Ayi a fa ye taa sabari. Fure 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 subla ko ne ma bila ko tɛ kelen di. O jeli lɔgɔ si mɔ minɛ lɔgɔ. Debra la dangu ni dɔgɔma. A dangu sigi janjo ma diyara ma. Wala dunu nu ɲɛ kelen pe ye. A tunu fa ye tɛ ɲina. Ma debra la ka yɛrɛ ma. Ɲinama nin. Wala sali ka fɔ ne kɔnɔ ɲɛna waa kelen. Nana mɔgɔ la kɛmɛ kɛ waa kelen. Kulo min bɛ kɛmɛ jɛ o kɛ waa kelen. Olu bɛ dugu ko tɛ kelen di. Ma debra la ka yɛrɛ ma. Ni ma wala dɔn wala fɛnɛ ka mugu ci wala ni fɛnɛ na ni juru tɛ fili ye. Jeli la jafɔli tɛ. Maa sigida fɛnɛ to ko n ka nafolo ɲɛ kelen ni juru tɛ fili yɛrɛ ma. Morifa nɛgɛ ma ci la ye nin tɛ fili ye. Debra la bama ye. Wali fa ye kafi bɛnbakɛ. Wali ma kɔnɔ ma jama debra la. Gɛlɛya sɛngɛ kun don ko bɔnda la ko. Ka ci kuruba kuruba la ko denmisɛnnin ma kurani. K'i ɲɛ kelen ci ka kelen fiɲɛ fiɲɛ. K'i bolo kelen kɛ birima de lamɔ birima. K'i bolo kelen nɔ kuru ko fini ka wɔrɔtɔ kana gɔlɔw man di. Ka sogo kɛ susu kurukurutu. A alama kelen fa ni kelen bɛɛ ma kelen. Ne ko to sa dun ɲɛ kelen bɛɛ. O de bɔra la bɔn ma ni dɔgɔma. Fila jamu kɛ wale di. Ayi a fɔ sunukunden sɛbɛ ni sunukunden tare ye parce que la muso le taala cɛ so k'i ba fɔli ma walasa k'i ba kɛli ma walasa i na den dɔ sɔrɔ a fɔ o den ma ko kote ten n'o kote ten wolo la o b'a yɛrɛ tɔgɔ la i ma se ka wari n'a yɛrɛ tɔgɔ la bali. Ne ka jama ka bɔ jabura la. Kɔrɔsɛkɛ ma ne sera kurusitigi ma. Aa ko ne ka yaturu sa. Ne nana ko simɔnsɛri fiɲɛ ɲɛ ma. Simɔnsɛri ka bɔ ne dirisa ye maliki denkɛ. Nka mɔgɔ wɛrɛ ni kuma man di. Simɔnsɛri ka ne sɔrɔ dalu dɔ i la. Maa boli tɔgɔ wɛrɛ ŋuma fɛnɛ ni. A ka wɛrɛ ŋuma dalu ni maa o kelen ni. O donso boli tɔgɔ kɔnɛgɛ fɛnɛ ni. A ka ne sɔn kɔnɛgɛ dalu fɛnɛ na. Maa taga dɔ donso fɛnɛ bolo o tɔgɔ ɲamalakiri a k'an sɔn ɲamalakiri fɛnɛ na. Simɔnsɛri donso ni solon tɛ. Haraman ki ko ɲɔgɔn donso ko fɛnɛ na. Fayadugu janjo sumalen kɛrɛfɛ jɔgɔ sigilen fayadugu bɔ don sumalen. Ye ne tɔgɔ balo kan harama. Aa k'i yɛrɛ dalu kuma diyara n ye. Mɔgɔ mana waa tan wari di kɔnɔ nin ma wari ni bɛɛ banna ma. Minɛn nafolo dalu la o diyalen ɲɛ ma. Adama ɲɛ tɛ bala o kɛlen ka diɲɛ lamini. Maa fitinin na dugusɛ fɛnɛ ko ya harama. I minɛn sababu la ten dalu tɛ o ɲɛ bɛɛ dɔn. Hali ne kana n kɔni ɲɛ kelen bɛ kɛ harama ye bari la baro fɛnɛ nɔ. Bari u ma miiri ka ne sɔn 40,000 wuli la ten kun tɛ diya n ye la ko n ye nkɔni fɔ fɔ harama ye. O tɛ wuya de o kɛla. Harama ka fɔ ne ma dunuya. Maa miiri la dirisa a da ɲɛ kelen bɛ i ye sira dugu dɔ de bura la. Mana ko min k'i ye baro dɔ tɛ o tɛ fɔ. Mana ko dɔgɔnin ma se baro. Ni o bɔ debura la bɔ. A ne sera dugu dɔ harama ka so ye debura la. A ka ne sɔn fɛn saba la dunuya kɔnɔ k'a kɛ ɲɛfɔ ne kɔnɔ ninnu ɲɛna. A debura la bɔ maa ninnu ma debura la harama. A dunu fɔ kan ye. A sika bere ma sigi ne ka tɔgɔ to ni ma so. Wuli wuli don so lale. Samana ka numu ka sɔrɔ k'i kolo numu filɛ nin ye, min ma ja sigi dɛ, numu kuruba don sumalen yɛrɛ ma. I ko ɲɔgɔn muso k'u fɔ ka ɲinɔ. Maa de bɔra ka yɛrɛ ma, samana ka ŋɔni kɛ tora k'i kolo. Ani maa de bɔ fɛn la, numu kɔnɔ sigi bɛ wuli. Biri ko bɔ ma la ni saka. Wallahi a fɔ. Ni n'ala ka sunkalo sara b'a yira n na, n bɛ taa sogo kɔba la. A fɔ. Ne tun bɛ sogo dɔ san o la. Donso yan tan nɔ. Sigi fɔ ba tan nɔ. Ye ye sindana tan tan nɔ. Nɛgɛjuru mana ta dɔ tan nɔ. Cɛ mana bɔ kɛlɛ la dɔ tan nɔ. Nansɔ. Tan nɔ. Fɛn degun in na, min Cɛ dugu sɔmɔ la tan nɔ. Nansɔ. Kojogo sumani sigi ne tan nɔ. Donso yan tan. Kuribato kuli tan tan nɔ. Dewala kuma tan nɔ. Sobeli yan tan nɔ. Mɔgɔ tabuli sa kolo tan nɔ. Cɛkɔrɔba tan nɔ. Dewala kura tan nɔ. Ayi biri ya dugu tan nɔ. Biri ya dugu tan nɔ. Mamiri la sugu nɔ tan nɔ. Samusa tigi bile tan nɔ. Jamuru samula tan nɔ. Dewala kuma tan nɔ. Mamiri kuma ɲɔgɔn ya tan nɔ. Karani balimalo tan nɔ. Mereka punya beli dah. Ah, duit kontrol man. Talu ko jara ni adama. Kontrol jong. Kure ju fa. Kontrol tri ku. Ah, te wale kontrol ta. Mana mana te fula yi. Ah, duit fa kontrol ni. Alama wale kontrol ta. Alama wale kontrol ta. Kɔjɔma jɛjɛya. Ele wale kontrol ta. Ah, te wale kontrol ta. Mana mana te fula yi na. Libro la bama. Kontrol min adama bolo. Ya den t'a la. Mangana numu tɛ. Kontrol ne cɛ tɛ. Wuli ju fa kontrol de la. Ah, dugu kontrol man ɲi. Ne wale kontrol ta. Ne wale kontrol ta. Mana mana tɛ kɛlɛ bolo. A tu kɔrɔ ya ya.